بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مصر سليمان كلبالي على السلوني ما فوني سوما ما فوني تلفلاي نواتي ان اونجمن Ablaye. نامو Niko masa. Ay sika soloni faro kan. Ay tutani ɲɔgɔn ye o. O tutani ɲɔgɔn ye. Wa na contraire. Awɔ. Non ngo masa soloni. Ay o tɛ se ka fara kan o. Ah tɛ se ka ne m'a fɔ masa ni dɛ. Ngo masa soloni. Mais masa ye solomana de ye o. Non soloni ye parce que ye solo masa tɔgɔma de. Tɔgɔmani ye sini. Bon ma ya. Fitini t'a la sa. A b'a la dɛ. Ayi a fansi. Bon min ɲininka. So la n b'a lajɛ n'aw taara don kaso u b'a fɔ ba kɔrɔba bɔncini. O kuma a gɛlɛya bɛ min. Ayi ko ten i ko bakɔrɔba. Ko bancini u t'o fɔ. Mais soloni. Ayi i t'a mɛn fansi ko soloni. Ah bon. Ni solo tɔgɔ fɔra dɔrɔn a b'a fɔ de ko masa solomana. Ni solo ba bɛ yɔrɔ min na soloncini kan ka sɔrɔ. Ayi a ma fɔ soloba o. A fɔra ko masa solomana. O dɔrɔn de dara ale la o. Ayiwa tubaarikala. A solo ayi nana. Ba. An bɛ kun. Bamananw ko takasegin gɔn de ma sinɔn kuluba ninnu. O ye tan ye o. O ye tan ye. Ayi o tan ye. Alahu akibaru. N'a ma n'i y'a ye gɔn fana bɛ taa a bɛ segin a bɛ taa a bɛ segin. Fɛn dɔ a bɛ fɛn dɔ sɔrɔ kulu in sanfɛ. Sinon kulu kɔni b'a nɔ la. Ayiwa. O yɔrɔ de la ko hakilima de bɛ kulu cɛmancɛ dɔ fuga ye. Siga t'o la. Ayiwa n b'a fɔ i bisimila. N ba. Ko bɛ cogo di Bugunikaw bɛ yan. Bugunikaw bɛ basi t'u la. Buguni jara. Alhamdulilah. A kɛra Buguba ye wa. Bon Buguni tɔgɔ n'a fɔcogoya la a kɛra Buguba ye kamasɔrɔ laɲini kun ye mun ye Buguni bolo n'o ye u ka dolantan équipe ye o ye ka yɛlɛ première division na alhamdulilahi rabbil alamin n'o sɔrɔla donc an bɛ se ka fɔ a kɛra Buguba ye. E tun tɛ dunan ye yan. Dunan. Buguni kɛ. Bon an bɛ se k'a fɔ ten n kun bɛ dunanya la. A fɔra dɔgɔkun 2 dunanya banna. A dunanya banna. N kɛra dugule. I seginna. N kɛra dugule. A a fɔra ye ko dunan mun b'a fɔ jɛgɛti ye dagasigi ma n bɛna dagasigi ko o b'a fɛ ka bɔ dunanya la dɛ. Ayi o bɛ sigiyɔrɔ ɲini na. O bɛ sigiyɔrɔ ɲini na. Fɛn dɔ ko b'a ye. O y'o ye o. Sinon i taali bɛ tile 2 ko kɛla n'i taara fɔ k'i bɛ t'o ko bɛɛ ɲini Ablaye a ko dɔ b'i kɔnɔ. Ayiwa ko dunan mun bɛ a ɲɛjugu bila dugutigi la a ko dɔ fɔra ye. Tiɲɛ yɛrɛ la dunan kɔni n'i nana n bolo i bɛ dugutigi de kɛ jatigila ye mais dunan mana na k'i bɛ ɲɛjugu bɔ dugutigi la dugutigi ka place ko b'i ye Ablaye ayi dugutigi place ko de ko b'i ye mais an bamananw fana b'a fɔ ko dunan ɲɛkili ka bon k'a tɛ yeli kɛ a tɛ yeli kɛ. Ko dunan mun b'a fɔ dugutigi fana den ye ka sɔn fɔ a ye ko n'o fɔra ye dɛ. Ka dugutigi den sɔn ko ni dunan mun bɛ dugutigi den sɔn dɔn ko y'a jatigi nɔ ye. N tan don. fana. A fɛn dɔ fɔra ye o. Parce que ni dunan donna dugu la i b'a sɔrɔ dugu kalasiraw e t'o dɔn dugu tabiya e t'o dɔn i b'a ɲini k'o de ɲɛdɔn mais n'i y'a ye a fɔra ye ko karisa i nana fɔ ko a dugutigi den yɛrɛ bɛ taa a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ duguden dɔ ye fɛn dɔ f'i ye o. Ko dunan mun b'a fɔ dugutigi ye a ye so di yan a ye dugukoloden bɛ so jɔ ko b'a fɛ o t'a fɛ ka taa dɛ. A taa ko to kɔnɔ u bɛ sigiyɔrɔ ɲini na u bɛ bɔ dunan yɛrɛ la. A bɔ dunan la. Parce que san dɔ bɛna se a b'a fɔ karisa yɛrɛ a bɛ a ka ca san 20 ni kɔ ye bilen dunan kɔni tɛ bilen. Dunan kɔni tɛ. Ayi dunan tɛ bilen. N b'a kun tiɲɛlen mun na i bɛna kule mun na ko dunan mun b'a fɔ dugutigi ye i fa wolola ɲɛna yan. Ablaye an ka taa ni gafew ye. Cogo di? Cogo di? Dunan fɔ dugutigi ka. Dunan k'a fɔ dugutigi ye i fa wolola ɲɛna yan. O tɛ dunan ye bilen o. Kana fɔ sa. Ayi o tɛ dunan ye bilen. O tɛ dunan cogo di? Ayi dunan tɛ bilen. A kɛra mun ye? A t'a fɔ dugutigi o ye duguden de ye o. Cogo di? Duguden o tɛ duguden. Ayi duguden don Ablaye. O ye duguden ye. Duguden don. Cogo di? Ablaye karisa i fa wolola dugutigi ma k'a fa wolola ɲɛna. Ablaye o tɛ dunan ye dɛ. O tɛ dunan ye. Ayi dugutigi don o yɛrɛ de ye dugutigi ye. Ayiwa ko dunan mun bɛ so ɲini ka gasigi o de b'o fɔ dugutigi den ye. A banna. Ko dunan mun bɛ so jɔ dugu kɔnɔ o de b'a fɔ dugutigi ye i fa wolola ɲɛna. Ko maa 2 de bɛ dugu ko fɔ bi ma n bila yan n bangera yan. A fɔ ka di olu da. A fɔ ka di olu da. Bi ma n bila yan i b'a sɔrɔ o bɛ yen ko kɛra ɲɛna a ka ca san 20 san 30 san 40 a bɛ se ka fɛn caman lakale a la. Mun wolola a dugu kɔnɔ ka mɔ ye ka kɔrɔba ye Ablaye fɛn tɛ se ka fɔ ye dɛ. O de tuma o ko maa man ka kɛ dugutigi ye n'i tɛ dugutigi n'a lada cogo dɔn. O tiɲɛ. O tiɲɛ. Ayi fɛn man ka ta ka d'i ma
i tɛ fɛn ɲɛdɔn a bɛ n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na kɔmɔ ko tɛ yan i tɛ kɔmɔ sɔnni cogo ɲɔdɔn i tɛ don a la dɛ. A se ka to la sinɔn a bɛ yɛlɛma i kan. A bɛ yɛlɛma i kan dɛ. Ayiwa an bɛ don jumɛn la bi. bi yan kunun tun ye araba ye o tɛ. Kunun ye araba ye bi ye jumɛn. a bi ye araba ye. Kunun ye jumɛn o la. Kunun ye tarata ye. Kunun kun ye tarata ye bi ye araba ye. Juye kalo tile 3 don. Kana teliya an bolo tan. San 2022. waati dɔ n'a teliyara o ka. Ayi bamanankan don bamanankan a ma nɔgɔn. a ma nɔgɔn yɛrɛ. ko an bɛ jɔnminɛ kalo de la. jɔnminɛ kalo. o ko ten. bon fɛn ta anw ta ye mun ye. kunun bɛ ka i ka kumaw lamɛn. c'est à dire a kɛra cousinage ni. kanimɛ ni kanima. voilà. bon ne yɛrɛ kɔni ta ninnu ma se n fɛ yen sinon Ablaye n'olu tora kan n'olu bɛna maa b'an yɛrɛ ɲini de u bɛna so u kɔni u bɛ so furan ka jɛ ka fɛn bɛɛ kɛ. a waati ma tɛmɛ fɔlɔ. mais o tɛ taa ka sɔrɔ mun kɔni f'i ye o n bɛ ka siran u nali de la. e ka siran de. Ablaye u nali ye waribɔ ye o. o tɛ baasi ye o. hadamadenya o kana sɔrɔ dɔɔnin b'i kun o ka fisa dɛ. balimaya ka di ni wari. o tiɲɛ o mais o kana sɔrɔ dɔɔnin b'i kun. n'a tigi u b'a faamu. so kɔni u b'a furan ka jɛ ka fɛn bɛɛ kɛ propre. mais ne ni fɛn t'i kun. u b'u diyaɲɛ fɛn ta i ka so ka taa bana. o de tɛ problème ye. ayiwa y'a faamu d'accord. non o b'a yira k'an bɛɛ ye kelen de ye. n'o don Ablaye a ka di. ni fɛn t'i kun fana n'a ka di ye. u bɛ juru siri la ka taa n'i ye i bɛ kɛ jɔn ye o de ye jɔnminɛ yɛrɛ. n'i ma fɛn di. u bɛ juru siri la. o de ye jɔnminɛ. ou bien u bɛ taa ni den dɔ ye. voilà o de ye jɔnminɛ ku yɛrɛ. o don jɔnminɛ i ye n ka jɔnminɛ. n ka jɔnminɛ parce que a ma n'ale tile. o don voilà. a Ablaye an b'an ta tile koyi. voilà bon kana siran dɛ. n'a wari bonya de don. nafoloba tɛ bonya dɔrɔn don. nafoloba tɛ mais ne ta ninnu ka ca dɛ. an de y'a bɔ bonya la. k'a kɛ nata ye. Ablaye ne ta ninnu ka ca dɛ. ne de fɔ n ko sisan an y'a bɔ bonya la k'a kɛ nata ye. voilà i y'a faamu adamadenya tiɲɛna maaya tiɲɛna an bolo sisan quoi. diɲɛ kɛra nata ye. e m'a ye sisan ni fɛn t'i bolo i kanima yɛrɛ tɛ sɛgɛrɛ. u tɛ taa yɛrɛ. hɛrɛ bɛ yɔrɔ min na u bɛ taa yɔrɔ de. Ablaye mais tiɲɛ de don a fa tɛ se ka fɔ nkalon don ni fɛn t'i bolo jɔnni bɛ sɛgɛrɛ. a kuma ka ca. u yɛrɛ b'a fɔ hali pase sɔngɔ tɛ sɔrɔ a bolo. diɲɛ yɛrɛ dun tɛ fɛn. ayi u b'a fɔ ko an ka taa karisa ko karisa fɛ hali pase tɛ sɔrɔ. adamadenya ka bon ni fɛn ko ye. kana fɔ sa. adamadenya ka bon ni ye o. samani i y'a faamu de. mɔgɔ ka bon a ye o. voilà ko mɔgɔ de bɛ fɛn sɔrɔ. i y'a faamu sisan. ayiwa bisimila an bɛ le sɔrɔ sa. i sɔrɔ. o ye faso ka fasiri ye. faso ka fasiri. a ko di. a ko min ye an ka gouvernement ɲɛmaaba. n'o ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga. ale kɔni i bolonɔ bila kɛrɛnkɛrɛn mun ye Sibi. i b'a dɔn an bɛ waati min kɔnɔna la n'o ye samiya waati ye. yirituru o siratigɛw la Ablaye. donc an b'a fɔ pas fɔlɔ kɔni kɛra. ka kɛ ni mun ye Kunuko. mun ye Sibi mara kɔnɔna la. min ye an ka gouvernement ɲɛmaaba. k'ale bɛɛ lajɛlen wele nin waati in na. k'u bɛɛ ka yiri ka se k'o turu i ka sigida la. tubaarikala. ko i n'a fɔ laada b'a fɔ cogo min na. ko maa min kɔni ye yiri kelen turu. k'i ma balo fu la. i ma balo gansan. i ma balo gansan Ablaye. siga t'o la. donc yiri turu kɔni baaraw daminɛna. naamu. min ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga. ale fɛ. ayiwa. Ablaye an bɛ t'o kɔnɔ. an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ale ni sifiw ma. n'o ye Musa Aktayɛri. ale kɔni taara nin waati in na ka kɛɲɛ ni maa minnu taara mun ye jamana ka baara la. n'an k'a ma ko fonction publique n'olu kɛra o sɔrɔbaa ye. maa 800 ani maa 7. Ablaye olu kɔnɔna la u bɛna taa kalo 6 formation kɛ mun ye sɔrɔsi formation ye yanni u ka se ka segin ka na u ka baaraw daminɛ u ka cakɛdaw la. donc siratigɛw la u kɔni bilasirala mun ye Musa Aktayɛri fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fo ka taa se an ka minisiri caman ma n'o ye minisiri ɲɛsinnen bɛ fonction publique yɛrɛ ma nin waati in kɔni kɔnɔna la n'o ye madame Jawara Awa Paul Jalo. olu kɔni kɛra ninnu kɔni bilasiraba ye walasa ka se ka t'u ka kalo 6 formation u ka t'o bila sen kan nin waati in na ka sɔrɔ ka segin ka na mun y'u ka baaraw olu daminɛ nka ni minnu fana mitilen don yɔrɔ min na olu bɛ taa u ka baarakɛyɔrɔ la Ablaye an dan. wala et puis a tiɲɛ na muso u y'u bɛɛ kun gana. o de ka ɲi. Ablaye ni ko in an b'a ɲini an bɛ bɔ a kalama waati min na a tun bɛ Mali kɔnɔ a mɛnna a kun jɔra o. Ablaye nin ka ɲi yɛrɛ de. a ka ɲi. ayiwa l'indépendant ale ko di. indépendant ale kumana Ablaye an dan an b'a fɔ kunnafoni kɔni man di kosɛbɛ. mun ye tali kɛ mun ye camion 19 ale kɔni falen n'u kun mun ye dumunifɛnw na ale ni maaw kɔni bolofɛnw na Ablaye an dan a camion 19 Ablaye an b'a fɔ bamaci wale kɛbaaw Ablaye u ye tasuma wuli a bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ jeni camion 19 o ye tiɲɛ o baaraw kɛra an b'a fɔ n'i ye baara jateminɛ tiɲɛni 2 don dɛ dumunifɛn minnu b'a kɔnɔ o tiɲɛna
mobili yɛrɛ fana tiɲɛna wa maaw mako sara a camion 19 abilɛ ko ni baaraw jateminɛ an b'a fɔ a kɛra min ye Ɔnbori ale ni Boni furancɛ kɔnɔna la ko ni camion jateminɛ n kɔni tun bɛ ala ka escorte de kɔnɔ escorte mun n'a bɛ kɛ an ka finitigilakaw fɛ ka se ka u bilasira walasa ka u kisi banbaaci wale ma ko a baara kɔni kɛra nin cogoya in na abilɛ camion 19 olu kɔni jɛnina a ma se. non ninnu kɔni ye criminel yɛrɛ de ye ka bolifɛn jeni ka mobili jeni o kɔni o tɛ hɛrɛ ye. an bɛ maa fa kɔni dumunifɛn jeni tɛ foyi y'a ɲɛ kɔrɔ. l'indicateur de renouveau ale kɔni. indicateur de renouveau ale kumana nin waati kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye croix rouge kan. croix rouge ko ni baaraw jateminɛ abilɛ u ka délégation n'a sigilen bɛ n'o ye comité international de la croix rouge ye donc u kɔni bɛ ka kalanbulon labɛn kalanbulon min n'a daminɛna u tɛ kalo tile 2 n'a bɛ kun cɛ a tile 4 na mun ye hôtel Mande kɔnɔna la yan nɔ atelier n'i ye baaraw jateminɛ k'a bɛna baara kosɛbɛ nin waati kɔni kɔnɔna la san 2021 san 2022 mun ye cakɛda minnu sigilen bɛ Mali cɛmancɛ fan fɛ ani kɔrɔyan fan fɛ walasa baaraw bɛ se ka bila sen kan cogoya min na mun ye CICR n'o ye croix rouge ye olu ka laɲini ye nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye John Korogo donc ale bilalen bɛ nin baara ninnu na ka se ka formation ni kalanbolo sigi maa bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min na ka to mun ye indépendant kɔnɔ hali bi an b'a fɔ min ye an ka premier ministre Dr Choguel Kukalama ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre sigilen bɛ bɛn sira kan n'o ye ministre de l'administration n'o ye ministre de la réconciliation nationale du Mali n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya colonel major Ismaël Wage olu kɔni bɛ baara la nin waati kɔni kɔnɔna la abilɛ baara min n'i y'a jateminɛ a kɛra tɛnɛ tɛmɛnen n'u bɛna u tɛ kalo tile fɔlɔ ma san 2022 o ko mun ye cérémonie d'ouverture la kɛrɛnkɛrɛnnenya cérémonie min ni a sigilen don ka se ka accord de paix mun ye accord d'Alger ka se k'olu la waleya cogo min na ko baaraw kɔni sigira sen kan ko wa k'a bɛ taabolo ɲuman na. Ala k'o kɛ. Le canard dendé, c'est ça non? Le canard dendé ou le canard déchaîné? Déchaîné. Déchaîné. Canard déchaîné. Ton kɔnɔ diminen. Ton kɔnɔ. A bɛ pan. n'a dimina a bɛ pan. la. Ko Kisima Sila ni ba bɛɛ ko a ma ko ba Kisima ale taara ka kɛ président ye. Président jumɛn don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ min ye conseil malien des chargeurs donc olu kɔni y'u ka jɛrɛ sigi sen kan walasa ka se ka ni cɛba in ta ka kɛ n'o ye Kisima Sila ka k'u ka ɲɛmaa ye baara min kɛra juillet kalo tile 30 san 2022 o kɛra min ye centre international de conférence de Bamako la ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko CICB Kisima ale taara ka kɛ ɲɛmaa ye donc a ka mandat bɛ daminɛ san 2022 ka taa kuncɛ san 2027 bila yan dan donc n'a kɛ ja i b'a fɔ san 5 o taara ka d'ale ma ka se ka kɛ ni bureau in ale ɲɛmaa ye. Tubarikala a ka kɛ ɲɛmaa ɲuman ye. Nouvelle horizon. Nouvelle horizon. A ko di. Ale kumara Mali ale ni États-Unis olu ka burudi ɲɔgɔnma kɔnɔna la ka fɔ min ye dollar wari miliyɔn 32 donc k'u bɛna o baaraw bila sen kan ka se k'o di mun ye Mali ma. Mali kan ka nin wari in sɔrɔ ka kɛɲɛ n'i y'a fɔ min ye gɛlɛya min talen don ka ɲɛsin jamana ma nin waati in kɔnɔna la n'a bɛ dun ka fa ale ko fɔ n'a bɛ lakana ale ko fɔ ko siratigɛ la mun ye u ka kunnafonidilaw tun bɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw ɲɛma mun ye kunungo n'o bɛna u tɛ kalo tile 2 ma san 2022 min ye ambassadeur États-Unis ambassadeur ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin waati kɔni kɔnɔna la ko min ye CFA dollar wari miliyɔn 32 a bila yan dan k'u bɛna u bolonɔ bɔ nɔfɛ ka se ka di Mali ma Mali ka se k'i yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na. Tubabu ka dɛmɛ tubarikala ka dɛmɛ tɛ dɛmɛ fu ye a bɛ kɛ juru jan y'an jan an mɔden bɛna sara. Bon américain fana ka fisa ni a français lamaw ye. Ayiwa le pélican an ka kuncɛ n'o ye. A bila an b'a kuncɛ n'o ye. Naam. Ko nin waati kɔni kɔnɔna la ko nin welekan ye mun ɲɛsinnen don an ka cɛmancɛ fanga maaw ma a bila k'u ka wuli k'u jɔ dɛ ko sinon ko gɛlɛya min bɛ ka don Mali kɔnɔ. N'u jɔlen don fana k'u jan. U k'u jan u ka walima u ka boli biribiri. Ayiwa ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la a bila ko fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛla. Est-ce que a sera fɔ la. Ko fɛn bɛɛ sɔngɔ yɛlɛla. An ka taa sukarama dɔrɔn. Ko sukaro yɛlɛla nafɛnw fana yɛlɛla malo yɛlɛla ɲɔ yɛlɛla tulu yɛlɛla a bila ko hali malilɛ yɛlɛla malilɛ a tora sara da ka yɛlɛ sa a tora sara da ka yɛlɛ sara a bila o de tun ka k'a fɔlɔ ye o voilà ka dɔ fara sara kan caman ka yɛlɛ a kan parce que ni nin bɛɛ yɛlɛla fɛn bɛɛ fara sara kan a bɛ kɛ baara ye dɛ a b'an fatanya
Ablaye nam ko ni baaraw jateminɛ ko ka kɛ ni tile dama dama baara kɔnɔ ko n'a ma ɲɛ an bɔrɛko ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wulila ka ban Mali kan ko kan kɛ sababu ye an ka dun ka fa ka se ka sabati min an mago bɛ se dunfɛn minnu ma fo ka taa se sukɔrɔ tulu malo ale ni ɲɔ ni fɛnw ma Ablaye ko caman farala sɔngɔ kan ko ni waati kɔni kɔnɔna la ko wele de bɛ bila an ka cɛmancɛ fanga maaw ma u ka wuli k'u jɔ walasa u ka se ka nin baara n'u bɛɛ lajɛlen bila sen kan dɔ ka se ka bɔ u sɔngɔ la a nɔnguni na maaw ka se ka don ka fa sɔrɔ ka sabati ko sinon ko Ablaye ko nin bɛ sɔn ka kɛ crise wɛrɛ mun ye Mali kɔnɔ dɛ digida ye dɛnɛ o don ko ni fali dimina a bɛ tani kɛ Ablaye tani a bɛ tani kɛ a bɛ kini kɛ ko kɔngɔtɔ hakili t'o la foyi a kɔnɔ ka fa bamanankan don ayi kɔnɔ mais Ablaye bɔrɔ lankolon ti jɔ o a banna i y'a mɛn i bɛ wuli i bɛ bila i ka baara la dɔ y'a fɔ Musa ye ko bɔrɔ lankolon ti jɔ Musa ko fo i ma kala k'a la bon cɛ y'a fɔ Musa n'i ye kala k'a o tɛ fɛn ye wa n'i ye kala k'a la a bɛ kari yɛrɛ kala ko tɛ o est-ce que a donni kama Musa m'a faamu de a m'a faamu sinon n'a fɔra bɔrɔ lankolon ti jɔ kɔnɔbara ko don ayi Musa ko a cɛ ma ko an bɛ fo i ma kala k'a la a ko a ma kala tɛ fɛn ye wa kala kɔni ye fɛn ko ale ko bɔrɔ lankolon ti jɔ ko wala n'i ye kala k'a la ko kala tɛ fɛn ye wa ale fana a b'a miiri jamanakuntigi kun don dɛ ayiwa a bɛ kɛ cogo di dɔ fana fɔ ko Musa ma don ko sɛ bɛ basa bɛ misi sababu la Ablaye ko jɔn ye basa ye ko ale ko jɔn ye sɛ ye ko ale a ma ban Musa ko an ka taa fɛn ko Musa yɛrɛ b'a dɔn ko a fila tɛ tiɲɛ ɲɛma yɛrɛ b'a dɔn a fila ko tɛ tiɲɛ Ablaye tiɲɛ ye mun ye a bɔra mun da tiɲɛ y'o ye bon ayiwa tuwari kɛli la bamanan b'a fɔ yɔrɔ la n'a ma siran ɲɛ a malola ma ayiwa a faamuna tuwari kɛli la n b'a fɔ sisan ko faso ye sariya de ta o sariya taara 1961 an bɛ bi don min na an bɛ uti kalo de la an b'a fɔ jomini kalo an b'a tile saba a nazara jate la i b'o fɔ a nazara jate o sariya taara assemblée nationale fɛ o ŋaniya bɔra gouvernement fɛ assemblée nationale o de a président dɔ tun ye Mamman Alassane Haidara secrétaire de séance o tun ye Amadu Tchoyi de ko ils vont inciter désormais les ordres nationaux du Mali ordre nationaux quoi ko bɛna sariya ta k'a yira malidenw na malidenw ani jamana wɛrɛ denw mun ye faso kanu ka faso fɛ k'u yɛrɛ di faso ma ka baara kɛ faso ma k'a kɛ ni jɛlenya ni tilennenya ni laadiriya ni sariya ni bonya la ko faso kan k'a d'u ye k'u lajɛ k'a yira k'a kɛ misali ye est-ce que o b'a la ka kɛ o kɔni médaille kɔni bɛ di mais est-ce que a bɛ kɛ nin kan de kan abada problème b'o yɔrɔ ni kan kɔni tɛ Ablaye voilà caman bɛ yen médaille caman de kɔni dira a ma di nin kan ma médaille caman fana kan ka di a dibagaw ma a ma s'olu ma voilà mais a kun de tun ye o ye i ka fasodenya i ka ɲumanya faso ka dɔn e ye pour que mɔgɔw ka e ta misali mɔgɔw ka ɲuman kɛ faso ye ko l'ordre national du Mali est un ordre honorifique ko wari t'a la mais bonya do k'a di e ma nafolo tɛ d'i ma dɛ bonya de bɛ d'i ma o y'a faamu qui récompense les mérites exceptionnels comme exceptionnels et une fidélité continue à l'accomplissement des services au profit de la nation malienne o de fɔra don min na gafe bɛ sɛbɛn ko bonya de bɛ d'i ma nafolo tɛ d'i ma o bonya fana k'a d'i ma k'a yira mun na i ka mérite exceptionnel i ka kɛwale mun ɲɔgɔn tɛ kɛwalew la o de ye mérite exceptionnel ye ani i ka fidélité i ka tilennenya faso la dans l'accomplissement n'i ka baara kɛ Mali ye service de nation au profit de la nation ka faso bila e yɛrɛ ka intérêt ɲɛ ka faso bila e yɛrɛ ka denbaya ɲɛ ka faso ta ka faso kunnawolo fɔlɔ ko n'o y'o kɛ que e ni bonya kan ka kan o bonya ye jumɛn ko médaille bɛ d'i ma i da ye disi kan k'a bɛ da i disi kan o b'a sɛbɛn i ka papier kan ko n'i sara buru bɛ fiyɛ drapeau bɛ da i kan k'a fɔ n'i ye fasoden ye a ka fasoden ye a y'o baara kɛ o de ye ordre national ye mais sisan ayiwa e yɛrɛ y'a fɔ i ko wali cogo di n ko a fɔra cogo min a taala ka kɛ ten o ye fɔlɔ ye a fɔra cogo min maa minnu n'a ka kan olu taala k'a sɔrɔ kuma ye o yɔrɔ ye maintenant ko don min na u b'a daminɛ ko u y'a daminɛ ni saba de ye ko médaille d'or de l'indépendance ko mɔgɔ mun ye kɛlɛ kɛ faso ye faso ka bɔ jɔnya ka hɔrɔnya sɔrɔ mɔgɔ mun y'o baara kɛ o médaille bɛ d'u ma o y'a fɔlɔ ye
Aflana, l'ordre national du Mali, ko fasoden et barake fasoye, au fond ordre d'ama, abada disikabe ke misale tola. A sabana, ko l'étoile d'argent du mérite national. Ni e kobake. Parce que do be toka ou shibe ko tu fenge. Mais dondo wule bu kobake. Voilà. Ni e kobake fo mo ko de fa ka développement ko akanga dimo. Faso sera là de. Ma fo ko koba ko jugula de. Ka faso kuma bo ko. Voilà. Donc abidim o sabara tumbe. Maintenant ça do fara la ka parce que kala nyak. Que l'ordre national de l'indépendance est destiné à récompenser les personnes qui seront signalées d'une manière exceptionnelle dans l'œuvre de l'indépendance de la République du Mali, d'un État africain ou de l'Afrique en général. Ko yake Malien, yake africain ou Afrique kudrube togola ou Afrique jamana do togola ni o ke faso badima. Tu vois tellement qu'on va avancer tonien. Abla me ganga en 61 rambi hein Megan Takono. Et puis Takono. Et mon équivolo. Et Ablay. Quand la décoration se compose d'une étoile d'or et de 5 branches biseautées, 42 mm de diamètre, composant sur sa face au centre le portrait et la médaille de Mamadou Konaté. Ok? Entouré de l'inscription La patrie reconnaissante. Sur le revers, c'est-à-dire le dos, au centre la devise Amour, courage et dévouement. Entouré de l'inscription République du Mali. Le ruban est formé de 12 rayures verticales de couleur verte, or et rouge. Ça, c'est le drapeau du Mali. Ça, c'est pour l'indépendance. Comme on dit ça, à tout le monde, Inch'Allah. Bon, disant, on est quand même face de Numaye, que Misalier, que face au Kanou, que Barake face au Kadouye. Mais deux mots fouillent Kuba Douma. Oh, face au Fanakan, à Clitoire, deux Fanayake, deux Fanayake, deux Djeliake face au Yobaluma. Deux Djeliake, deux Fanabi Barake, deux Fanayake. Il n'y a pas de soumis. Benika Barate. Fanaya koni okumani. Benika Barado. Aywa ni côté. Ala kanya. Ami. Ini chei ni baraji. Mba. Kambe don wore. Inshallah.